An balima malidenw mali kɛlɛkɛdenw aw sanbɛ sanbɛ aw ka ɲina sayɛlɛma la n'o ye janvier kalo tile 20 san 2025 n bɛ jamana tɔgɔ la jamana gouvernement tɔgɔ la min bɛ jamana kɔ kan ani ne yɛrɛ tɔgɔ la n bɛ sanbɛ sanbɛ d'aw ye ala ka kɛlɛjaw la ka sebaya d'aw ma ka mali kisi ka mali tanga ka mali suma ka bɛn ni kelenya sabati an ka jamana kɔnɔ mali masaka mali ka laɲini sabati ka mali bila bɛn ni kelenya kɔnɔ ni jamu fanga duman kɔnɔ nin yɔrɔnin na n bɛ tasibila kɛ an ka kɛlɛkɛden minnu tora kɛlɛ la minnu joginna n'u bananen dalen bɛ jamana tɔgɔ la fangabolo tɔgɔ la ani ne yɛrɛ tɔgɔ la n bɛ tasibila kɛ ka hinɛ an ka tabaw la ka nɔgɔya kɛ banabaatɔw ye o tɛmɛnen kɔfɛ malidenw n b'aw kɛ n sere ye k'a fɔ an ka kɛlɛkɛdenw ye bɛnkan min b'aw ni jamanadenw cɛ o bɛnkan ye mun ye aw de ye kalenkan kɛ kalenkanba 3 ko an ka jamana fangabulonbaw a b'u lakana ni jɛmu fanga faama tɛ mɔgɔ si kana fanga karaba ni maa ye fanga karaba ka dan sago dan yɛrɛ b'o sago an b'a ɲini aw fɛ ka malidenw k'an sere a k'aw ka kalenkan timɛ maa minnu bɛ fanga la bi ka karaba mali la u ma suganti aw sigin bɛ ka fanga bulonba minnu kɔlɔsi maaw y'olu karaba k'a fanga ta aw sigilen ɲɛna a kan ka wuli ka muruti k'a fɔ ko jamu fanga mali bɛ mara ten de k'a fɔ ko fanga a sigilan ani a dan o ye sariya de ye k'a fɔ ko n'i ye fanga karaba i tɛ se ka mali mara mali armée b'i kɔ bila an b'o ɲini aw fɛ a k'o bɛnkan timɛ an b'a ɲini aw fɛ a ye kalenkan kɛ k'aw bɛ malidenw lakana k'u bolofɛnw lakana malidenw u bɛ sa bi hali bi dɛ u bɛ sa kosɛbɛ kɔrɔn fɛ tilebi fɛ jamana camancɛ la malidenw ni ma kana u bolofɛn ma lakana a wuli a k'a jɔ u la k'a sɔrɔ politiki tɛ k'a sɔrɔ fosi tɛ jamanadenya yɛrɛ ani sɔrɔsiya kɛlɛdenya a danbe o kosɔn aw ye kalenkan 3nan kɛ ko an ka jamana a dancɛ bɛɛ lajɛlen a b'a bɛɛ lajɛlen lakana k'a kɔlɔsi nin kalenkan 3 ka gɛlɛn malidenw ma aw jija nin kalenkan 3 ka timɛ n bɛ malidenw ta n sere ye tuguni ka fɔ aw ye mercenaires minnu bɛ jamana kɔnɔ n'o ye marifa tɔn ye Wagner n'u bɛ an ka malidenw fa u bɛ siya wolomaw kɛ u bɛ siya latunuw kɛ o mercenaires ninnu a y'u kɔbila aw dɔrɔn de ni mugu ni kisɛ ka kan an ka jamana kɔnɔ tubabu tulobilen janko min mana jamana wɛrɛ tɔgɔ la
an ka karaba famaw tɛ se k'u sara nafolo b'a la nafolo min n'a tɛ don an ka kɛlɛkɛdenw yɛrɛ la walasa k'u bila fagali jugu la siyalatunu fanga la siyalatunu fagali la jamana kɔnɔ ani k'u yɛrɛ ka bɛngɛnɛjɛni fanga k'o makara o kɔfɛ n b'a malidenw kan sere k'a fɔ mugu jugu minnu bɛ ci jamana kɔnɔ n'a bɛ ci dugu kɔnɔ a bɛ denw fa a bɛ musow fa o mugu jugu in a kana aw sen don o la ka d'a kan an ka jamana an y'an bolonɔ bila sɛbɛn caman na k'a fɔ ko hali kɛlɛ togoya de b'a la sariya de b'a la a bɛ kɛ min kɔnɔ k'a fɔ ko an ka jamanadenw u yɛrɛ ka kɛlɛkɛdenw tɛ se ka an ka jamanadenw fa u fa dugukolo kan ka denmisɛnw fa ka maaw fa ka dɔrɔni bin maaw kan ka bɔnjugu bin maaw kan o tɛ kɛlɛ danbe la a y'aw man b'o la n'o ma min fara balaw ka jamana kɔnɔ o t'a bɔ a la n bɛ jamanadenw kan sere k'a fɔ bɛnkan minnu bɛ yen ni bɛngɛnɛjɛni fama Asimi Goyita a n'a ka faamajuguw u ye bɛnkan minnu laɲini kɛ k'a fɔ ka yamaruya an ka dugudenw an ka dugumisɛnw ye togodaw la an ka dugutigiw k'a fɔ u ka bɛnkan min kɛ u ni jadikɛlaw cɛ n'o kɛra sababu ye an ka dugumisɛnninw caman bɛ yen bi kɔrɔn fɛ ni cɛmancɛ la minnu mara bɛ jadikɛlaw bolo o bɛnkan a b'a bali aw kɛlɛkɛdenw aw de ka jamana fan bɛɛ sɔrɔ a bɛnkan a bɛ jadikɛlaw ka laɲini d'u ma u b'u mako nka jamana kɛra u ta ye wa tiɲɛni de don ka d'a kan u bɛ labɛn de kɛ ka dumisɛn caman don jadi la ka nisɔngɔw kani k'u kunda Bamako kan don dɔ la ka fanga bi siɲɛ kelen i n'a fɔ min ɲɔgɔn kɛra Afganistan o kosɔn n b'a fɛ jamanadenw ka kɛ n sere ye k'a fɔ an ye nin ɲini aw fɛ a ka nin wale ninnu bɛɛ lajɛlen a ka dankari k'a la walasa jamana an bɛ segin jɛmu fanga kɔnɔ an bɛ segin bɛn kɔnɔ n bɛ jamanadenw kɛ n sere ye k'a fɔ an ni surakaw oludamɛw an n'u bɛ kɛlɛ min na sisan kɛlɛ in tun masuma la bɛnkan tun bɛ yen bɛnkan min tun b'a la ka tɛmɛ a fanba kɔnɔna na bɛnkan min kɛra sababu ye marifaw madala bɛnkan min kɛra sababu ye Mali marabolo kɛra 20 ani kɔ ye ka tila k'a ɲini ni marabolo ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ mara ka segin so yɛrɛ yɛrɛ Mali faamaw tile furadama bannen bɛ min ma bɛnkan in tun nana n'o sababu ye n bɛ jamanadenw kɛ n sere ka d'a kan o bɛnkan in bɛngɛnɛjɛni faamaw u ye bɛnkan in bɔ a ma ko mugu ni kisɛ de b'a ɲɛnɛbɔ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ o danbe tiɲɛ wale o joli bɔn baara an malidenw ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ an danbe ye Mali kɛlɛkɛdenw a ka kan de ka Mali tila a juguw la
jugu minnu bɛ yen n'u bɛ fanga daraki n'u bɛ fanga bulonbaw dafiri jugu minnu bɛ yen n'u bɛ maaw kumaniya u ni ma an'u bolofɛnw ma jatikɛlaw b'a la aw yɛrɛ cɛla maa murutilen sɔrɔdasi maa murutilenw kɛlɛden maa murutilenw mɔgɔ minnu y'aw ka kɛlɛdenya sɔrɔdasiya k'a danbew tiɲɛ olu b'a la hali ni fanga b'u bolo karabaliya la olu ye jugu dɔ ye maa minnu bɛ an ka jamana dancɛ sago ka don an ka juguya la olu de y'an jugu ye maa minnu ko mara man ɲi ka mara cɛbɔ olu kɛra bolodama ye wa olu kɛra suraka ye wa olu kɛra maninka ye wa olu kɛra maraka de ye wa fila de don wa olu mana kɛ an cɛrɔ maliden fɛn fɛn ye olu tɛ maa ye an ka kɛlɛkɛdenw kan ka bila minnu na k'u fa k'u si latunu walima ka na ni tubabu tilebilenw ye mɔgɔ falaw ka sodadenkɔrɔw k'u sara dolari wari ba caman na kalo kalo u t'an ka kan mɛn u t'an ka siyaw dɔn u t'an ka tabiyaw dɔn u t'an ka danbew dɔn olu de bilan bɛ wula kɔnɔ ka si latunu baara kɛ olu de dakan bɛ bamakɔ ka binkɛnɛjeni fanga na makaran o kosɔn n bɛ malidenw k'an sɛrɛ ye ka fɔ an b'a ɲini an ka kɛlɛkɛdenw fɛ kɛlɛkɛdenya sɔrɔdasiya a y'a danbe a y'a laada tilen a y'a danbe segin a ma n bɛ sanbɛ foli kɛ k'a ɲini aw fɛ jamana fangabolo min bɛ kɔfɛ jagoya fangabolo tɛ kudetakɛlaw tɛ u tɛna maa si minɛ ka fanga bɔli kan u tɛna maa si minɛ k'a datugu u tɛna maa si minɛ k'a ɲankata fangabolo in kɔrɔ de ye ka se ka kɛlɛ labɛn kɛlɛ min ye jɛmu fanga kɛlɛ ye politiki sira fɛ an b'a ɲini an ka kɛlɛkɛdenw fɛ u ka wuli k'an sɛgɛrɛ hali bi u ka caya ka fara an kan an bɛ o baara minnu na o baara in bɛ se ka sinsin cogo min na jɛmu fanga o bɛ na jamana kɔnɔ maaw ka yɛrɛma hɔrɔnya n'o ye u k'u yɛrɛ sakona fanga suganti jamana kɔnɔ o bɛ se ka waleya maaw ka yɛrɛma hɔrɔnya n'o ye u bɛ se k'u ka lajɛw kɛ k'u sagona kumaw fɔ k'u sagona kunnafoniw di k'u sagona tɔnw sigi o baaraw bɛ se ka waleya jamana kɔnɔ jamanadenya ani adamadenya yɛrɛ a ja ye min ye fɔlɔ o de ye i ka hɔrɔnya o ka dafa n'i ka hɔrɔnya dafara o ye hɛrɛ de fɔlɔ a tɔ bɛɛ bɛ na o kɔfɛ an ka hɔrɔnya ka di an ma fɔlɔ sɔrɔ ninnu o bɛ na o kɔfɛ maa si kan'a fɔ k'ale b'an lakana ale bɛ sɔrɔ yiriwa mɛ a b'an ka hɔrɔnya minɛ an na a b'an ka lafiya minɛ an na a b'an ka hakɛw daraki malidenw n b'a ɲini aw fɛ fɛnɛ aw ka fara gouvernement kan min bɛ jamana kɔfɛ ka baara kɛ su ni tile walasa mali bɛ segin jɛmu fanga kɔnɔ
aw san bɛɛ san bɛɛ k'an bɛɛ san wɛrɛ ka kɛlɛ ja an ka kɛlɛdenw na